Joliba TV News filɛbaw ani radio Joliba lamɛnbaw an ka foli ani tannu bi ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma bi jumadon in na utukalo tile 6 san 2021 lamɛnba cɛ ani muso ani an filɛba cɛ ani muso Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na an b'a fɛ na aw bisimila kunnafoni gafew olu lakali kɛnɛ ka gafe minnu bɛ sɛbɛn dongo don ka tantɛnɛ fo kana bila juma na dɔw kɔnɔna la an bɛ kɛnɛ in kan ka se ka gafe ninnu lakali aw ye bɛɛ bɛ se k'i ka tata ta jamana kunnafoni la cogo min na an sera kɛnɛ kan an t'a bila dagirindala kunnafoni sɛbɛnw caman bɔra bi minnu ni olu kumana an b'an da don bakurunbaw la ka jira k'a fɔ Mali ale ye min bɛ tali kɛ coronavirus bana ale bɛ se ka kɛlɛ cogo min na a jirala k'a fɔ dosi n'o ye fura min bɛ yen n'u kama ko Johnson & Johnson ko an ka jamana o y'o sɔrɔ l'Américain jamana de y'o di an ma o dosi 151 o tun bɛ n'an ka minisiri fɛ kunungo yɛrɛ an bɛna an da don a la sisan kunnafoni sɛbɛnw y'u da don a la walasa fasoden jama bɛ se k'i da don jamana kibaruya la cogo min na foyi kana fɔ o kɔ min bɛ tali kɛ Bamako dugutilakaw fo ka taa se diinɛ ɲɛmaw ani fasoden jama ka jɛkulu min bɛ tali kɛ premier ministre Choguel Kokala Mayiga ye olu bisimila kuma caman tɛmɛna o ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni sɛbɛnw y'u da don a la. Au Conseil islamique ɲɛmaaba n'o ye Cherif Ousmane Madani Haidara ye ale y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni ni ko ma taa u tacogo la ale bɛ i sen bɔ Au Conseil islamique ɲɛmaaya la kunnafoni sɛbɛnw y'u da don a la limanaw a jala k'a fɔ nin waati in fana na min ye sanjiba mana na nin waati min na an bɛ samiya la tiɲɛni de fanga ka bon kosɛbɛ kunnafoni sɛbɛnw y'a jira k'a fɔ sanjiba minnu nana kɔsa in na a ye tiɲɛnibaw kɛ an bɛna an da don a la. A jala k'a fɔ min bɛ tali kɛ diɲɛ kelenya tɔnba n'o ye ONU ye ale kɛlen don ka lasɔmini kɛ k'a fɔ min ye banbanci wale tigilamaw ye n'o ye Daesh ye olu ka walew bɛ ka carin kosɛbɛ farafinna dugu caman na limanaw n'o dun kɛra o bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya ye farafinna dugu caman ma min ye ONU secrétaire général ye Antonio Guterres ale ye nin lasɔmini kɛ diɲɛma ye ka taa se kunnafoni sɛbɛnw y'u da don kuma caman na an ka minisiri min bɛ yen n'ale b'an ka jamana ni jamana wɛrɛw taama kunna n'o ye Abdoulaye Diop ye ale bɛ wulikajɔ la nin waati ninnu na walasa dɛmɛ farafinna ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen olu bɛ se ka u da don Mali ko na ani ka se ka an dɛmɛ cogo min na kunnafoni sɛbɛnw y'u da don kuma wɛrɛw la limanaw an baarakɛɲɔgɔn min bɛ yen ni o ye Abdul Niang ye a jala k'a fɔ min bɛ tali kɛ ale bɛ kasobonba la nin waati in na ka sababu kɛ ko a ye dɔgɔyalima dɔw ta ka ɲɛsin an ka kiiri tigilamaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Général Musa Jawara ale ka minɛni fo ka taa se Karim Keita jalaki min binnen don ale ka kunnafonidila Birama Ture o ka tunni ko la limanaw nin de ye bakurunba damadɔw ye kunnafoni sɛbɛnw y'u da don minnu na an bɛna minnu walawala sisan an b'a daminɛ ni fasili sɛbɛn lesɔr ye ale kumana a ɲɛ bɛ ja min na daɲɛ fɔlɔ yɛrɛ la limanaw a jala k'a fɔ coronavirus bana halisa ale ma ban pepewu a bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ o de kama an ka jamana a jala k'a fɔ l'Américain jamana y'i bolo bɔ an ye limanaw ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana ma min bɛ tali kɛ fura min ni u k'a ma ko Johnson & Johnson n'i ye jateminɛ kɛ ale dosi 151 o de taara ka di Mali ma ko an ka se ka jamanadenw ka se ka furakɛ ni a ye o la nin dosi minnu filɛ nin ye kunungo yɛrɛ u kunbɛra min bɛ tali kɛ Bamako pankurujigi kɛnɛba la min tɔgɔ dalen don Modibo Keita la jamanakuntigi fɔlɔ n'i ye jateminɛ kɛ minisiri min bɛ yen ni ale b'an ka kɛnɛya ko kunna ni o ye Jaminatu Sangare fo ka taa se l'Américain ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔna yan nɔ Denis Hankis ani diɲɛ kelenya tɔnba ka cakɛda min ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma o ɲɛmaa min bɛ Mali kɔnɔ Dr Jean-Pierre Baptiste fo ka taa se UNICEF ɲɛmaaw Sylvie Fouet olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a ko kɛnɛ kan o la hakilila jiginna a jala k'a fɔ bi coronavirus bana bɛ se ka kɛlɛ cogo min na limanaw ni bɛɛ dan bɛ o kɛlɛbolo yɛrɛ la o ye boloci de ye boloci min ni o daminɛna diɲɛma fɛ bi ka se ka maa minnu bɛ yen ni coronavirus bana ka se ka a kunbɛn ani a kɛra minnu sababu ye yanni bana in ka cari boloci de kɛlen don fɛn ye bi min kɛ bɛ fɛɛrɛba ye limanaw ni o bɛ se ka kɛ bana in a kunbɛn sababu ye lesɔr ka kuma la a jala k'a fɔ yɔrɔ marisikalo tɛmɛnen na fura min bɛ yen n'u kama ko AstraZeneca ale dosi 396 o de kun dira an ka jamana ma marisikalo tile 5 tɛmɛnen san 2020
anana ka ira anana ka fo o dosing koni o bana wala sa mi fura kuraw ye boloci sɛbɛn kuraw olu ka se ka sɔrɔ jala ka fɔ l'américain jamana de yi tɛgɛ di an ka jamana ma mi fura wɛrɛw ye a bɛ fɔ min ma ko Johnson & Johnson k'o di an ka jamana ma wala sa an bɛ se k'an yɛrɛ dɛmɛ n'o ye cogo min na o ka ambassadeur min bɛ Mali la n'o ye Denis Sankise ale yɛrɛ ka ɲɛfɔli la ko l'américain jamana bɛ nin baara in na dɔwɛrɛ tɛ farafina jamana minnu bɛ yen n'a jala k'a fɔ coronavirus bana boloci fura minnu bɛ yen n'a ma se o yɔrɔw la ka se ka olu dɛmɛ ani a jala k'a fɔ nin waati in na Mali yɔrɔ an ka jamana nin waati in na jala k'a fɔ min ye coronavirus bana ye halisa jateminɛ de kɛra k'a fɔ a bɛ yan nɔ a ma ban ka se ka o kunbɛn min l'américain jamana ye limanaw k'u y'u tɛgɛ di an ma ka kɛ ni min ye nin waati ninnu ye walasa UNICEF ɲɛmaa minnu bɛ Mali la yan fo ka taa se kɛnɛyasoba min bɛ diɲɛ kɔnɔna la OMS o ɲɛmaaw olu bɛɛ lajɛlen ye foli ta ka ɲɛsin nin waleya in ma jamanaw ko fura min ye nin ye n'o ye vaccin ye n'u kama ko Johnson & Johnson a 151 ani 200 o de taara ka di an ka jamana ma kunungo yɛrɛ o kunbɛra an ka minisiri fɛ n'o ye Jaminatu ye Bamako aéroport ba la limanaw fasidi sɛbɛn lesɔrɔ kelen kɔnɔna la Bamako a n'a lamini na a jirala k'a fɔ ko boucherw n'o ye sogo feerelaw ye k'u ni jamana faamaw cɛ a bɛ n'a fɔ bɛnkan min ni o bolonɔ bilala o ni ɲɔgɔn cɛ ko ka dɔ bɔ sogo kilo sɔngɔ na limanaw ko bɛnkan in k'a bɛ n'a fɔ bɛnkan in bɔrɔtɔra sabu min ye boucherw ye n'o ye sogo feerelaw ye u ye baarajɔ kɛ baarajɔ min ni o daminɛna araba kuna sini araba a jirala k'a fɔ boucherw jamana ɲɛmaaw kun ye layidu de ta u ye k'a fɔ misi o misi ni boucher kelen b'o fa sefa wari 9,000 o de bɛ di i ma a jirala k'a fɔ o wari o nafolo in de sen tɛ ka sara bi min ye juru min bɛ gouvernement la bi ka boucher dɔw yɛrɛ ta bɛ t'i jɔ fo 4 millions ɲɔgɔnna la o sen tɛ ka sara o bɛnkan min ni o tɛmɛna sogo feerelaw ani jamana ɲɛmaaw cɛ limanaw boucher y'a jira k'a fɔ ko a tɛ ka bɔ a sira ma min jagoyalen don olu kan o de ye sa ka baara jɔ yanni bɛnkan ye a bɛ se ka bɔ a sira ma cogo min na gouvernement kun y'a jira k'a fɔ boucherw n'o ye sogo feerelaw ye k'u ka dɔ bɔ sogo kilo sɔngɔ na sogo min n'o ye sogo koloma ye o ka feere dɔrɔmɛ 460 min ye sogo kolontan ye o ka feere dɔrɔmɛ 560 n'i ye jateminɛ kɛ o sogo min don n'a nana feere o la gouvernement kan ka dɔ ta boucherw ka musaka la ni o de ye ka 9,000 k'o di boucher bɛɛ lajɛlen ma n'a ma ɲɛ k'i bɛ sogo faga kɛ k'a feere o baara in donna ba la juillet kalo tile 20 n k'a fɔ kabi juillet kalo tile 29 a jirala k'a fɔ bi baara in kɔni a bɛ n'a fɔ a layidu bɔrɔtɔlen don sabu gouvernement yɛrɛ ye communiqué dɔ kɛ k'a jira k'a fɔ ko ale yɛrɛ bɛna baara in jɔ fɔlɔ yanni conseil des ministres min kan ka boloda don nataw la limanaw min bɛ tali kɛ utukalo tile 10 nata in walasa ka sogo ko yɛrɛ sɔngɔ ko a tɛ tɛmɛ min kan ka se ka o ɲɛfɔ maaw ye nka yanni o cɛ limanaw a jirala k'a fɔ sogo feerelaw kɔni murutira bi u ye sogo feere bɛɛ lajɛlen jɔ min ye lesɔrɔ kelen in kɔnɔna la limanaw fasoden jama n'o ye société civile ye ko a jirala k'a fɔ foyi tɛna fɔ olu kɔ bi min ye premier ministre ye Choguel Kokala Mayiga limanaw a kɛlen kɔ k'a ka kuntilenna di CNT maaw ma k'a fɔ gouvernement hakilila de ye nin ye a bɛna baara kɛ sira minnu kan a bɛna baara kɛ ni cogoya minnu ye o de ye programme d'action du gouvernement n'u k'a ma ko PAG yɔrɔ o ɲɛfɔra CNT maaw ɲɛma ka b'a sɔn kɛra o ma bɛn kɛra o kan a jirala k'a fɔ kunungo ministre min tun bɛ Choguel Kokala Mayiga kɛrɛfɛ ni o ɲɛsinnen don jamana yɛrɛ dilali ma ni o ye refondation chargé des relations avec les institutions Ibrahim Ikasa Mayiga fo ka taa se a ka cabinet maa caman ma k'o ye min bɛ tali kɛ an ka laadalamaw minnu bɛ ni olu ye laadala kunnafonidilaw ye récoltera maaw ka taa se jɛkulu ma minnu bɛ fasoden jama tɔgɔ la an ka diinɛ ɲɛmaaw chrétien diinɛ ɲɛmaaw silamɛ diinɛ ɲɛmaaw o conseil islamique n'a ɲɔgɔnnaw limanaw ko min ye Choguel Kokala Mayiga a ye olu bisimila kunungo limanaw bisimilalen kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka ɲɛfɔli k'u ye jamanajɔ tɛ se ka kɛ jamanaden si kɔ bi fo bɛɛ ka se ka i sen don a la o de ye baara hukumu kɔnɔna la Choguel ye wele bila ninnu ma ka se ka da yira u la cɛmancɛ fanga bɛ se ka baara cogo min na a kana fɔ maa si kɔ baara in kɔni wele dakan in a diyara u ye sabu Bamako dugutigiw ani diinɛ ɲɛmaaw
chrétien dine nyama ni anga la dala kuna fondila ore ko tradna nyana nu be kan so jajira be ya laiduta shugel ko kala mai ga ka foko una usendo gouvernement fe mana ke jamana barai jamana fe mana ke jamana joli fe mana ke jamana basigili uluchina toko wa shugel ayode ira ula ayuka aya ere kadaile kabi wati jan limana wati mana uja ukana uka jamana jok mafo limana ajalla ka fo bi fe mana ke jamana kola bi ni o sharau bita mi fasuden jamai una wele ka udado okmana kuna fonu fleni limana ay ni bo lesor kono aw bunya bi kuna fonina ambi to faside sebe la kalila ambi do les échos wele kono limana eko danya folo ere la anyabi Sherif Ousmane Madani Haidara anga islamé dine tomba o nyama bado au conseil islamique limana akakuma kera munye ako ale be bolo min kabbi limana ko ani barabla manja sabu Sherif Ousmane Madani Haidara ayini kuma fo alamisa utukalo tlifolo limana Sherif Ousmane Madani Haidara ale de ansar dine jekulu bami fleni ale de o nyama bayre aye jere do buluda jere minu kera ayre kaso watimna ay wele bla ho conseil islamique mauma limana odi keneka kwai chenani fo uye chenani inte doreyo limana o chenka kunanga afoli ka gelenga chende Sherif Ousmane Madani Haidara aya jira ka fo bi ale mi fleni limana uni kuma chama bagabali walo ni fen chama taledu ka nyeshin ale rema ako kuin tegelea ale bulu sabu ni nana ke akwa ale wati mina afurako ale bike ho conseil islamique nyamaye alima bua kalama ale togo tarade ka do au conseil islamique nyamaya la ka fodi ko akarsa ambe fe igake ho conseil islamique nyamaye limana nga ko jamana kono ale Sherif Ousmane Madani Haidara min jatemne ale mabanga mawdebe mawyele yirila ka klaka a jotige ni iye wa obe janfa de kofo Sherif Ousmane Madani Haidara ko anga jamana furadama limana nu ko uye tegere fo iye be shini ubitlaka tegere fo iye kilajigi Sherif Ousmane Madani Haidara ko nimboloma ale tamangele sabu ni janfa duna kokola ale tina do dafe wa aka barabla 7 no démission o papier ba bolo ka yala na ko gelera yoro limana ale ba ablay kata odun Sherif Ousmane Madani Haidara ko otayira ko aya sembo islamia barala otayira ka foko a te islamia deme o ka barala akono teni au conseil islamique yere laje fen fe deme au conseil islamique kono limana ale de kan na folo be douala ale be deme ke limana aba na folo bo ayre dufala ka do islamia tombaina na ko na tigeta ka kedi limana ko kuma chama ba ale no fe be ko ayenike limana nga halin na yi conseil islamique nyama yabla otina bali aka dine deme amana wele dine keneka limana kana yi o keneka ka deme ke sabu ala kodedu ale fasidi 7 killing limana minye les échos minye PRVM fasoko politique ton limana ko Mamadou Oumar Sidibé ale jera sabu ni politique ton laje ajala ka fo gelea do mba kono kosaina gelea inte dore politique ton yere dama ay atondum yere dama didu kun sende ka ben kola onana ke sababu bangana ko te ko ni do kono na libana aka fini nogolin obe ko du kono ka fusa aka ta yere ke kenema ngani politique ton ajala ka fo ka ko be no e gundula ko libana ya beta ka da kenega onana ke sababu fukata o ko era samagato bla kirinyama ajala ka fo mi commune tribunal grande instance de la commune 6 o koni dado ko ina ka kiritige ka chinere ko di mi PRVM fasoko nyama bama no e Mamadou Oumar Sidibé ka jira ka fo bi ko parti nyama ya obale de bolo sharia tigera mashite bi ko bisega PRVM fasoko nyama ya kebini Mamadou Oumar Sidibé te limana ajala ka fo bamanan kote ni politique ton na abana ka ko aka gulo lu mara tondon yere dama ni nyonje fuka na ko da sirabaka limana ko akoko ni flenga sharia ko ni duna akula nga politique ton atonde do yere ajira ka fo olu lamalo ale do bi sabu politique ton a hakilna ye munye o ye dambe
danaya ani ladiriya akunga o dameno danaya ni o ladiriya limana ka bina fo o tambe ka politiki to bi sabu min kera konna la kosaina no kera sawi tondo yera dama filla nyonga chiema foka o kota ka to bla sharia ka boloka ko chinya ko ni dona bi kiri aka barake sabu Mamadou Umar Sidibe ale de ma lako doni bi mami PRVM fasoko nyamaye na muntora Mamadou Umar Sidibe limana afana ka ke maye mami be ma faranyonka fasirika kuma do de afana ka ke maye mami na be tondo faranyonka akana mafusaya maye beka do dakeli fe ka bo dakeli fe kuma ni limana eko de afo ale eko kelenga kuma la ako Bamako limana sama na toni samia mana sekaba bo jorona konye sanwosa iba soro sambe temenga sambe la jile limana iba soro do de be juguya ka teme doka sanjiko nasrala sanwosa ni mali laje limana iba soro mimbe ke mawdala kan oyeko mbulla fe chena walna ngama tara jife walna jidunanka limana ninde be ke mawdala kan o ajala ka fo adun niya kumba jatemme doreke famauka barake balia walma an jamana de minun be ni antika jamana ko reke an fela koy ka an sigidaw ko lu ye ko toy ka jinogo limana ko ke an tabulo walma ka an jibuli siraw ko lu bela yile nyaw giri o santina chogodi sami seka ka sirabla chogodi limana ajala ka fo bi ni jatemneke a maliko nala ya sama na toni ambe dun kala ni ko sanka na sumau kanyi ga sanji mana toni ka ba maliko nala ya limana ukrengere nala mali faba no Bamako ye ajala ka fo sanji di ka chini fanga ka bokosebe nyanga sirabaw kanalaje ka nga so konna la ka nga jibu siraw laje eko mawya jira ka fo ni ye jorona ko baye samefe mali konna la yanno akaka limana jamana famaw ka alaje sanwosa komi nabi ke sanwosa komi ne sigibikaka foli sengele do senkele wa jamana de minun fana be ni uluka hakilate dore limana samana na kaba ka nyamaw ta kulu filisirabaw ka walma ka jibuli siraw gire jidun aleta abul sirabla limana abina ni cheni de kuma flede ayini mbo les échos wele kono aw bunani kuna funla ami to fasidi sebam la kalila fasidi sebam minu kwa mako nouvelle horizon ale ya jira ka fo limana mi je ke la tomba mi kwa mako organisation des nations unies oni anyima ba no Antonio Guterres ale wele dakanke ka jira ka fo farafina jamana chamambe ajira ka fo bamanchima kulugele minun be je nyefe no e Daesh limana uka ferew ubika dole faraka wa ubika lajere ku tegedi nyoma wala sa uka bamancha wali ubiseka farafina dugu chamamne yo ni Sahel le kaba Sahel mimbe talike Niger Mali Chad Burkina Faso limana nindi kembe jadi suka senoy uka nyagaw dambe ni yoro ko fole nima onga limana ni bora Chad Nigeria kata hali farafina dugu werewla dugu minun be na ajalla ka fo Daesh limana ubika charini yoro ko fole nima je kila tomba ni oye Antonio Guterres o nyamaba aya jira ka fo ni yoro ko fole nu mi Daesh aka chini de fanga bika bunya wa wole dakande blaledo limana je bela jilima bika ifanga faranyonka kaseka bamancha wale kale kele note limana tasuma ben signyon ka bugula ni sigi ka laje dondo anasi iyerema ale fasidi sera nouvelle horizon kelen konala mimbe talike mami kumbe na ale kumbe feka jamana kuntigi colonel Assimi Goïta ale bone anina celibat do yoro ajala ka fo makofoni afatura konga mimbe talike asumo limana asumo ya jira ka fo ko fure limana somo ya jira ka fo ko mogobe chani fure la ni oye Alassane Touré fasrika kuma na nouvelle horizon wala sa limana ni jatemineke anna sorla ambi watin ko sisan jamana nyamaw ma kuna funi jonjon badi ma ko folenga anna sorla afatura ka fo karsa de ni atoy ni abura ni yoina nga kuna funi minu ne olu charin charna mawni nyonche bololo sanfe ani mawni nyonche kuna funu ajala ka fo chain to de ko Alassane Touré anake abi Bamako sigida worona na yirmajo wa ko abayere o to ko Mariam Sidibe limana o fana bi ferekela yirmajo sugula wa mimbi talike balmake nani fana be olula minye balmamso do o fana to ko Mariam Touré o yere ko o jasura ndene shufela fe
dene jouer kalo tile 26 o sufɛla fɛ o fana taayɔrɔ ma dɔn an bɛ o la waati min na min ye Alassane Touré ye a somɔgɔw kɛlen don ka wele bila jamana faamaw ma bi limanaw k'u ka fure in di olu bɛ fɛ ka u den a janaja kɛ ale fasiliti sɛbɛn kelen in kɔnɔna la limanaw sirabanka kasara min kɛra Segu ani Bamako cɛ Zambugukaw fɛ yen jamana faamaw o ye tasibila tile saba tasibila o boloda jamana kɔnɔna la min ye an ka jɔnjɔnw ye n'o ye drapeau ye baarakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen limanaw ko drapeau tɛna yɛlɛ ka se u bɛ bila cɛmancɛ la wa min ye tasibila ye tile saba don a jala k'a fɔ Zambugu sirabanka kasara min kɛra n'a tiɲɛni bonyana kosɛbɛ maa 40 kɔ o de ni tora a la kar dɔ ani ditɔn dɔ olu de nana don ɲɔgɔn na limanaw a tiɲɛni fanga bonyana kosɛbɛ o la sa ministre min bɛ yen n'o ye madame Dambele Madina Sisoko ye ani ministre min b'an ka lakanako kunna a jala k'a fɔ olu taara u ɲɛda waleya min kan o de kɔfɛ jamana faamaw limanaw olu ye tile saba tasibila kɛ ka ɲɛsin nin waleya in ma walasa jamanaden bɛɛ bɛ se ka tasibila kɛ ka ɲɛsin nin fure ninnu ma kuma in nin an ye nin bɔ Nouvelle Horizon de kɔnɔ aw bonya bɛ kunnafoni la an bɛ to fasiliti sɛbɛnw lakalili la an bɛ don Nouvelle Horizon ale kɔnɔ i n'a fɔ le soir de Bamako limanaw soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko min y'an ka ministre min bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw baara kunna min ye Alassane i n'a fɔ Abdoulaye Diop nin waati in na limanaw kabi araba tɛmɛnen Abdoulaye Diop ale bɛ taama a y'o bere ta farafina ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ dɔwɛrɛ tɛ limanaw kabi premier ministre Choguel Kokala Maïga ale y'a ka baara boloda ɲɛfɔ programme d'action gouvernementale ni a nafolo kasabi bi t'i jɔ miliyari 250 la limanaw o nafolo tɛ sɔrɔ k'i sigilen to yan o de la min y'an ka ministre min bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw kunye kunna Abdoulaye Diop ale ye wulikajɔ kɛ ka jamana wɛrɛw sɛgɛrɛ ko taama in a y'a fɔlɔ Côte d'Ivoire jamana de la min ye Côte d'Ivoire jamana kuntigi Alassane Dramane Ouattara limanaw o kɔni y'an ka ministre bisimila n'o ye Abdoulaye Diop ye nka limanaw da teliyara kosɛbɛ bamananw ko ten ko dugutigi den bugɔ o ni sigi tɛ ɲɛ dɛ a ye kuma min ni o kan ka fɔ a y'o da Côte d'Ivoire jamana kuntigi tulo kan o tɛ dɔwɛrɛ ye Côte d'Ivoire jamana kuntigi ka fara yɔrɔ ale yɛrɛ jɔyɔrɔ ka bon farafina tɔn nin kɔnɔna la kosɛbɛ u bɛ se ka ɲani wuli ka bɔ Mali kan cogo min na sabu baara minnu bolodalen don camancɛ fanga in kɔnɔna la baara ninnu bɛ se ka kɛ ka se u dan na cogo min na min ye Abdoulaye Diop ye yani a ka bɔ yen taayɔrɔ wɛrɛ ma fɔ a la fɔlɔ nka Alassane Ouattara ale bɛna jaabi min di o de bɛ se ka kɛ min ye Abdoulaye Diop ye a ka se ka farafina jamana wɛrɛw olu sɛgɛrɛ min ye Boubou Cissé Nouvelle Horizon kelen ka kuma la n'a fɔ soir de Bamako kelen ka kuma na i b'a dɔn ko Boubou Cissé maa dɔ min ni motikaw olu ye Boubou Cissé kɛ jamanaden min ni limanaw u ye bonya da a kan kosɛbɛ bonya in tɛ dɔwɛrɛ ye limanaw jamanaden min n'ale jɔyɔrɔ bonyana jamanajɔ la o ko min ma ko citoyen d'honneur premier ministre kɔrɔ min ye nin ye dɔgɔtɔrɔ Boubou Cissé a jala k'a fɔ moti yɔrɔ a yɛrɛ motikaden ye a jala k'a fɔ min bɛ tali kɛ sibiri natɔ in utukalo tile 7 o na kɛ sini yɛrɛ ye ko Boubou Cissé makɔnɔnen don moti mara kɔnɔna la dɔwɛrɛ tɛ Boubou Cissé limanaw ko n'a yɛrɛ moti mara kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ min ye URD politique tɔn min ni a b'o kɔnɔna la bi a jala k'a fɔ o ka jɛɛrɛ dɔ bɛna kɛ moti mara kɔnɔ ko a na ye o kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jɛnɛ o section na min ye motikaw ye olu sigilen don ka Boubou Cissé kɔnɔ limanaw ka min ye danaya kurakuraya a ka tuguni wa hali danaya in limanaw ka na kɛ Boubou Cissé a na kɛ u ka cɛbɔ yɛrɛ ye don nataw la politique tɔn ale tɔgɔ la ne ka kuma tɛ dɛ limanaw an ye nin bɔ soir de Bamako ale de kɔnɔ ale soir de Bamako kelen na limanaw an baarakɛ ɲɔgɔn min bɛ yen ni kunnafonidila don n'u kama ko Abdoul Niang ko Abdoul Niang limanaw ko sariya a bɛ sariya ka bolo kan wa Abdoul Niang yɛrɛ a tɛ kasobonba yɛrɛ la nin waati in na ka sababu kɛ ko a sera jɛkulu la jɛkulu minnu olu bɛ baara kolon na ka ɲɛsin an ka sariya tigilamɔgɔw ma limanaw n'i ye jateminɛ kɛ Abdoul Niang ko a ye laseli minnu kɛ arajo so dɔ ka Bamako yan nɔ i b'a sɔrɔ kuma ninnu kɔnɔna la ko a ye kumaw fɔ tanama kumaw ka ɲɛsin kiiritigilamaw ma dɔwɛrɛ tɛ limanaw Birama Touré kunnafonidila min na ale tunna
yoro kabi tunni ko infora segesgeli o dale la kosaina ko jamana kuntigi koro denge Karim Keita mandat d'arrêt international blala ale nofe fukata se bi anga jamana kona la sécurité d'état o nyama koro général Moussa Diawara ale fana be bululan watina kabi o kokera Abdul Nyang yoro ninta kasula dun folo yere ni koina kundi naka ashien flana yi mi Abdul Nyang abi dado ni koina Karim Keita anake oya ateri jonjon ka ulafasa walma mi général Moussa Diawara ka ulafasa atida ulafasa lima yimana ukabe kuma fo kanyeshi critique la mama odun be ni anga critique la mawla kuma mana fo no nyeshiroma no mata o jimisra fe limana ko nye bela jilebe ulubulu na tigra ini critique la mawche limana o eta anyagamai mi Abdul Nyange kun watina abisigila kasubumbala swari mo ko dia fore abu nyabe kuna fonina amito faciliter semaine la kalila limana o kajira ka fo mi l'indicateur du renouveau est allé fona kumana indicateur kumana ajalla ka fo mimbi talike local karamo ni jamana fama uche ko sika fo kumbulu dara unyonche nga sika fo abina fo uya agulu abatemeni ka blakata donrela ka sababu ke ko mimbi talike bulu no bla 7 do bi okunganga bulu no bla obe talike barake nyondo be anake ulu minene do ka ulu datuguni watina syndicat ya jira ka fo yan ni ulu sigile ka kuma ni gouvernement fo uka mamunu be ni uminene do ko do ka sola bi ulu fana kabla kuna fon laban ya jira ka fo kunu alamsa ya ko ma ko fole minu ni uminena ko ublala ajala ka fo ni watina ko jakulu do restigla no commission de conciliation do mini obina kuma lokal karamo ani jamana fama uche sabu lokal karamo konkomane do ndene natani ka barabla ko odamine abibe utukalo etle konotoma samba fla ani mwa ani kele wala sa gouvernement ani lokal karamo uche ajalla ka fo samani mu uche lokal karamo ka la fasali kuluba wulum flamimbe ni o sipesco snefct sigdef fenarek kozes yoro ya jira ka fo ko ulu ka hake mimbe ni o de article 39 limana ko ka dombala note olu ketote ka san nondan uba utiya akeneka olasa araba temenina utukalo tlinani ajala ka fo article 39 ko uyu dado kelendila ko ni o malawaliya limana olu tika fo ni nama keni article 39 alawaliya syndicaliste nu uya jira ka fo ukama ko fole ngoni olu blala nga ma bise ka fo ko ni nun sigira gouvernement ni syndicat uche limana ko gerjigani mbey wala sa ka sega mi barablan ka obo ama mayni ayni mbo l'indicateur de renouveau de kono limana wala sa ka kuna foni kunche telia yerela ambi do faciliter semaine kono ko ma ko l'indépendant ale kumana limana anga sanfe lokol sumunumbe ni ube badlabu kulu sanfe ajalla ka fo yoro ko folin keme ma do ka sojoro yi nga ministry minde no banga sanfe kalanko kuna Amadou Keita ko ale ko ngulle do ki jobi mamunumbe ni ulu kelendo kata kalangero badlabu kulu sanfe la ka to ke ka sojoro yi limana ko ministry wulimbe ki jobi wala sa ma ko folin no biseka shara soso minu ba barala tege ka siga kula walmo ka so yoro keleno ka so joro minuna ka seku bale abaral o ya jira ka fo ministry ya ka kumala chage ministry so mi nyeshini do ngadu koloko ani fembela jilema ka siga ko inda uluka buloka wala san fela minumbe no yi badlabu kulu san fela wi imana ubisega kishi du kulu nyagamina ani sojola ulu toroma chogomina e kwandi kuna funi blanika yamana indépendant ni fo aw bunya bi kuna fon lambo befu dante folimina ni ala sura min sura do ko were gafi kuro bimbo amulu lakali awi akambe jin wati were